Bi tene juin kalo tile 27 samba filani muga ani duru ame aw bela jelen fo aw wati cugala aw munu baw sigi sanga anaka wakati kanga kunafoni ni ka makono mi namba la sawma tene fuka takasi sibirima mari kunafoni bololo sera kelenge la bela jelenga aw wati sira ayaw bismillah. Kuna fondamne la bi anga chamache fanga jamana nyamani o journal d'armée Assimi Goïta ye ale bora anga faba konna la no sibirido ni obenage kalo tile mugani kilima samba flani muga ani duru ni ka ikunda Moscow ka no oye Russie jamana ni Russie jamana nyama ere ko ni weleli ni ka olasama ni oye Vladimir Putin na bina ta kile dama bonyogonye ka oke Russie jamana o konna la ani ministre chama ni ko ni ikunda Russie jamana ka nyogonfe ka oladone ka fo ko anga jamana nyamani o journal d'armée Assimi Goïta asira Russie jamana konna la karido juin kalo tile mugan fla samba fla ni muga ani iduru asira wati minasa Russie maba chama konni borani ka akumbe ka bismillah uka jamana o konna la abena ni inkle dama bonyo ye min konke Russie jamana kono ani Russie jamana nyama bina kuma fale ni ka oke mali ni Russie kon ga bulu nyoma ya to bisika sinzi tukamna anani ministre munu kon fenetara oni Russie ministre fena bina siki ni ka kuma fale ni ka uluke wala sa bulu nyoma to bisika sinzi chukomina. Ni wakati na anga chamacha fanga jamana nyamani o journal d'armée Assimi Goïta ye alebe Russie jamana koni o konnala mi ni biso marena ni obena tenendo ya koni ma abora ni ka yirifere koni ka oda soldat en konu koni ulu shu koni ka awni ni anga jeni ka jawla je nyoko fe. Chauka état-major journalier seben fura bo ka da bela jelenklo kaka fo ko anga keleke chaw koni beka u jeni fin kosobe karo gelendine tigla maw koni kelela ambe wati mina ina fo bi ala ni opération du koloko maw uga bara nyedon koni fe u garanda kalo gelendine tigla ma chama ne konna farabu ko fino sogolo kata se nampala muruja gawo an tomoktu fu kata se gosi aleni kidalma ka yorola ka fo ku karo gelendine tigla ma chama ninga garanda ulula uka bolma fensi flow kata se keleke minoma arajo ale ni smartphone ni keleke minan chama uye ulu bela jeleni ka o mine ula anga finti gansa mado fene kontun jasolonde ulu bolo ulu ulablala ala ni anga finti la ka usababu kayira la ka fo anga jamana klibi yan fanfela fe kata se awrudu yan fanfela u konima anga finti la ka ko bela jelenki ya klisiki ka sababu yake ni yoro ko fole nun koni be anga finti la ka la koloshiri o boloka
an ka fintigilakaw ka état-major général ale kɔni ko ni o ye Umara Jara ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko an ka jamana fintigilakaw olu kɔni bɛ waleya sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka garanda karagɔlɛn diinɛ tigilamaw olu la u man'u ye yɔrɔ o yɔrɔ la. An bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ gɛlɛyaba bɛ Iran ale ni Israel kɔni jamana ni ɲɔgɔn cɛ an ka minisiri min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ ko kan ko koɲɛ olu ma ni o ye Musa Aga Atayɛri ye ale kɔni y'a ɲini an ka maliyɛnden minnu kɔni bɛ nin jamana kofɔlen kɔni kɔnɔna la ko bɛɛ lajɛlen k'i hakili sigi k'a sababuya kɛ maa minnu bɛ nin jamana ninnu na waleya bɛna kɛ walasa ka se ka u bɔ yen nɔ ka na n'u ye an ka jamana kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ ko terankaw fɛ yen nɔ denbaya 3 de kɔni bɛ yen nɔ minnu ni olu kɔni bɛ t'u jɔ maa 9 bɔɲɔngo la fɛn min ye Kazivenkaw ka dugu o ye kalanden 20 bɔɲɔngo de bɛ yen nɔ minnu n'olu kɔni taara kalan na yen nɔ Gom dugu fɛnɛ kɔni na kalanden 100 bɛ yen nɔ olu kɔni talen don alikuranɛ kɔni o kalanni na u n'u ka denbaya ni bɛɛ lajɛlen maaw bɛ yen nɔ ko olu kɔni bɛna na an ka jamana ale kɔnɔna la don n'a nataw la ala tɛna mɛn. Institut national des arts ni o ye ina ye an bɛ don min na i n'a fɔ sisan kɔni ale kɔni bɛna wele ko Institut national des arts Gawusu Jawara ni baara in yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kundi kɔni o kɛra sibiri tɛmɛnen juin kalo tile 21 san 2025 a kɛra ina ale kalanso kura yɛrɛ kɔni kɔnɔna la an ka minisiri min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ seko ni dɔnko koɲɛ olu ma ni o ye Mamu Dafe ale tun bɛ nin kɛnɛ ye o kɔnɔna la kɛnɛ min yɛrɛ kɔni ni ina karamɔgɔw ka taa se kalandenw ma olu bɛɛ lajɛlen fɛnɛ kɔni tun bɛ yen nɔ a yira k'a fɔ ko fɛn min ye nin karamɔgɔ in yɛrɛ ni kalanso in kɔni tɔgɔ dara ale la ni o ye Gawusu Jawara ye o kila tuguni ni k'a ka statut kɔni ka o kɔni jɔ kalanso in kɔnɔna la ni ka o baaraw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka o kolomukari. An ka jamana ye jalaki kɔni ta ni ka ɲɛsin Israel la jamana o ma ka sababuya kɛ u ye bingani wale kɔni ta ni ka ɲɛsin Iran jamana kɔni o ma an ka jamana y'a yira k'a fɔ k'olu ka dɛmɛ kɔni bɛ Iran jamana o ma ka sababuya kɛ bingani wale min kɔni tara ka ɲɛsin u ma a ma bɛn an ka jamana ma wa u ma jɛn n'a ye fɛnɛ. An bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ bagi kimɛliw kɔni baara bɛ sen na an ka jamana ale kɔnɔna la san 2024 kana se san 2025 o ma an bɛ dugawu de kɛ an ka bagikɛlaw ye ala ka ɲinan san ta kɔni ala ka a nɔgɔya. An ka artiste min bɛ an ka jamana kɔnɔna la ni ale dogolen tɛ Mali ka taa se Mali kɔkana ma maa si la ni o ye Palmer o furumuso ye ni o ye Madame Keita Bingini Bagaga ye ale kɔni ye i kanbɔ ɲinan san bagi kɔni o nɔfɛ ni a bɛna kɛ candidate libre ye san 2024 kana se san 2025 bagikɛlaw kɔni a sen bɛ o la an bɛ dugawu kɛ ala ka kɔɲɔw nɔgɔya. Ko maaw b'u ta la ala yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ a ta la ni ye an ka bagikɛla denmisɛn dɔ kɔni ye ni ale bɛ wele ko Kariyatu Jalo ale tun kan ka bagi kɔni ni ka o kɛ bi sɔgɔmada in na nka an dabama kɔni ka wele sera ale ma an tayana yanni bagi yɛrɛ kɔni o waati cɛ ni bogotigini yɛrɛ kɔni ale tun bɛ complexe scolaire Alima Mamu kɔni o la an bɛ dugawu kɛ ala ka baara dali nɔgɔya ye. Tungarankew a y'a fɔ ko tare k'a sababuya kɛ Jawando service ale nalen don ni projet kura ye projet min n'a bɛ wele ko Dukadi ye projet ye min ni a bɛna kɛ tikɛnakaw olu fɛ yen nɔ banki bɛna a financement ni ka o kɛ i bɛ 20% dɔrɔn de sara awɔ 20% banki yɛrɛ b'a tɔ bɛɛ lajɛlen sara ka so jɔ k'a ban pewu k'a tile d'i ma i ka yɛlɛma i ka so kɔnɔ so ninnu bɛna kɛ 2 chambre salon de ni o ye F3 ye k'a da kulo kan fɛnɛ ka fɔ ko tɔgɔsɛbɛn olu daminɛna ka ban a bɛna taa kuncɛ juin kalo tile 30 san 2025 a y'o jija dɛ fɛn min ye Jawando service ka nin projet kura ye ni o ye Dukadi n'a bɛna kɛ tikɛnakaw fɛ a kana fɔ aw kɔ cogo si la o t'a bannen dɛ Jawando service a bɛ so jɔ ka tila tuguni terrain t'i bolo a bɛ terrain feere i ma Jawando service nana tungarankew u lafiyali kama k'a da kulo kan ka fɔ ko Jawando service a ka nin projet kura in a dabɔlen don tungarankew olu kama n'aw mɔgɔ bɛ kunnafoniya wɛrɛ la sa a ye nɛgɛjuru sira banba 00223 79 09 48 walima 00223 79 09 46 Jawando service ka hakilina tɛ foyi ye denbaya kelen so kelen. An bɛ taa kɔkan kibaru la n'an taara kɔkan kibaru la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko fɛn min ye Sierra Leone na jamana ɲɛmaa ye ni o ye Julius Maada Bio ye ale de kɔni kɛra CEDEAO ɲɛmaa ye an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan a ye Nigeria jamana ɲɛmaa ni ka o de kɔni nɔ labila ni o ye Bola Tinubu ye.
amita Côte d'Ivoire ka jamana o konnala Côte d'Ivoire jamana nyamani o Alassane Dramane Ouattara ale kɔni bena ikambo samba flani muga ani duru kalafili kɔni o nato kɔni ula mi ni ayirala ka fɔ ale kɔni be fanga la kabi samba flani tan ani kile o wakati amba ladoniya ka fɔ ko Alassane Dramane Ouattara yɛrɛ sibeti jɔ san 80 ani sabala ka kɛ Côte d'Ivoire jamana ɲɛma ye ko kura nin kɔni ma bɛ fanga sinamatɔn maw olu kɔni ma kɛrɛnkɛrɛnna sa Guillaume Soro ka taga se Laurent Gbagbo ma Laurent Gbagbo ale kɔni y'a yira ka fɔ ko fɛn min ye Alassane Dramane Ouattara ye ka kɛ fanga ɲɛma ye ko kura u ka jamana kɔnɔ o kɔni tɛ ale fɛlako ye wa a tɛna kɛ ale fɛlako ye fana ko jɛnatigɛ fɛn o fɛn ko danbe a la kunnafoni datugu sa an b'aw ladɔniya k'a fɔ ko Jawando service ale de anw ka kunnafoni jɔkɔrɔma don b'a ye an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan Jawando service ma u nalen don tungarankew lafiyali kama ka taa se maliyɛndenw yɛrɛ kɔni ma sojɔko la i b'a fɛ ka terrain san Jawando service ma u bɛ ka terrain feere aw ma i bɛ fɛ k'i ka so fɛnɛ jɔ Jawando service bɛ i ka so daminɛ i bɛ fɛ k'a laban wele lase Jawando service ma u b'i ka so jɔ k'a ban pewu ni k'a tile kɔni k'a o d'i ma n'a bɛ fɛ k'u lasɔrɔ wa nɛgɛjuru sira a ye o bama ka se ka kunnafoni caman ni ka o sɔrɔ o kɔfɛ an bɛ foli belebeleba ta ni k'a ladi an lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya sa Sori Yatara ale bɛ ka an lamɛn nin wagati in na an ka faba o kɔnɔna la yan nɔ o kɔfɛ an bɛ foli kɛ ni ka ɲɛsin Sidi Kulibali fɛnɛ ma ale ye bolimafɛn bolila ye ni o ye chauffeur ye an ka faba kɔnɔna la k'u bɛɛ lajɛlen ni ce u ka kanu na aw k'an bɛn sini inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan